TV Anwar Flebao anga folibe awi auka bismillah auka don kibaru keneka nyogonye belebelo bolo dara kaben marsi natama samba fla santan ani ngolon fla ni abufumako conférence d'attente nationale hukum de konana kunungo mo bismillah belejelen yuka hakna di akelika Congo Kaufe Congo pulusu anuka jeglu doye masaranka shoke talanka ben tarata adoma masaba sarala ma bisaba buyango ulu ujogina Blanchu nasirafe PSG ale Barça mineka dasi nani ani kanangolo akera Franci Kaufe Ntunye abakrubaw ye amba dawma detaila TV Anwar sanfe Nyogonye ba mun kanga ke Mali kono ka ben marsi kalo natama samba fla santan ani ngulun fla ma mimbe ka alabe noye anyema abaye noye baba akema aidra aye jeglu bismillah kunungo jeglu mimbi wele ko plateforme ani mumbi wele ko CMA akelenkelena bele jelenya ka haklina di ko imbinya a chogami nyogonye ba mimbe ke halbi wokum konana sigikafo ani nyogonye ulube kake anga marawla angum mako region noye e gawo Tombouctou e katase Mali fantola Mali politique nyamogo ani ka fara marabulo nyamauka uye sikafo minkera moti ani gawo region konana na minye China hakli jagabo mi ni alebina ke ale sorola benka min kera Algérie Kaufe ni oye Mali ani muruti jakulu ka benkan sebeyi ni sikafo mi ni ale kera Mali a sigida duruna kononana a nyeshina hakli jagabo mi ni asikafo bina nyeshi ekaro Mali ka benkama o benkan kera Algérie Kaufe ni asigin kera gaw Kaufe ga machama noe mano lablalo chama unana ka faranyonka ni sigin kononana ni ga hakli jagabo ke Malika boli ni degun kononana aywa ani Malika nyetaw ben ani kliya hukum kononana jamana kono Ambita farafina Congo Kaufe Congo jeglu donuka polusu ye masaranka shoke tala kaben taratama alabana masaba sara ma bisaba buyango ulu ujogina Pingani wala nuna damne tenendo ulada fe ka do sufela la kuma mun na fo Congo nyemaw fe u ya yira ka fo bundu ja Congo ale ka maw ambe wakati mina ina fo sisani ale dine nyema bay ne mwanda semi marala a yira ka fo aka maw de maje lakana tigla maw ka do u ka yorola amanya mun ko mangana na soro ode senfe sabla u ye gouvernement jalaki ka yira ka fo gouvernement ka bingani wala ta ku segere kele nana teme unu nyuanche u ye su beke nyuana ame domina ina fo sisa bundu ja Congo ale ka maw fanfe ma saba olu bonera unila ibay ka fo ma bisaba nyuana ko olu jogina lakana tigla maw olu ye su beke yoro langa kofe u klala ka kura uruji maw tuyi olu ka do ka deme do ma jogunuma Kenya Kaufe ma mumbe ni ulube barakalo ulafasa mumbe wele ko sendika atunyila kafoku ubna umne kalo kele mboyango on ambe domin komi bi ulabana ku blakata kasola kalo kele uya fo uya ke utora ukumakanka Kenya uka kiritegalaw olu nana ni ma nunu nyagi kalo kele kuko ke kasola hal nasro juru do meseka keula sendika nyema ma wolonvla ode kodo kunu unana ira kafo ubu datun kasola ayira ka fo kalo temenuna uka kiriblon do be sabla uka progrès nana alla nyini ke ka fo kirib tegala oluku dado alla anana yira ka fo ni man be ka waliya mu sigi senka a chamai uka jamana kono unana nyini syndicat mawfe uka grevu dabla sabla grevu mena kojugu nga wala sa jabi ka se ka soro alla kunu unana tegeke ni nyema wolonvla nununa ubla kata kaso kono syndicat jekulu no ye docteur ka syndicat jekulu ani furafero nama fulma ko pharmacien olu ka syndicat jekulu unana alla nyini ke ka fo olu ko ninga grevu fo tato ka bana halna soro olu ka mawlera wa uyaira ka fo ubefe bolono blara benganze muna uni gouvernement nu anja kabri samba fla anita anin saba o bolono blara sabe muna ka se ka waliya uka jamana kono uka ma to olu ye suro beke o maseka unye datugun ka sabuke uka nyama munu minale no ku datugun o
be fɛ kwa yira olu la ka fɔ u b'u kɔ fo ka taa fɔ ko mun kɛra. Mamadou Buhari ni ale ye président ye farafina ale de ma fɔlɔ min welela Donald Trump fɛ n'o ye Amerique jamana ɲɛmaa ye. Wasadenw mun bɛ Europe tɔgɔ la a bɛ fɔ jɛkulu ma ko Union Européenne u ni Canada u ye fɛn min ye sɛbɛn min bɛ wele ko accord de libre échange u ye i ka dɔn k'a fɔ a kala ta an bɛ don min komi bi. Gafe fura 600 san 7 u y'o de kɛ kumaɲɔgɔnya la. Europe kaw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka bulonba maaw olu jɛra ni a ye bolonɔ bɛ sɛbɛn mun na u ni ɲɔgɔn cɛ. Bolonɔ min bɛ sɛbɛn na u ni Canada ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan laɲiniw dɔ na sabati minnu bɛ k'a lafasa olu y'a yira k'a fɔ bolonɔ bilara sɛbɛn mun na a bɛna kɛ sababu ye baara 2000 ɲɔgɔnna k'o dayɛlɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ. O la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan bolonɔ bilara sɛbɛn mun na o b'a yira k'a fɔ wari mun kan ka sara douane maaw ye n'an b'a fɔ ma ko taxe o tɛna sara Union Européenne ni Canada ni ɲɔgɔn cɛ tuguni. O fana bɔlen kɔfɛ maa minnu bɛ ni a ma diya olu ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara de tiɲɛnen sabula nin bɛna kɛ sababu ye ka maa caman de ka baara tiɲɛ. Maaw dɔ bɔra k'u ka taama yira sɔgɔmada in na i b'a ye k'a fɔ u ka bulonba maaw la Strasbourg nka o ma se ka wasadenw ka kalata bali. Union Européenne olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ misaliya ye. Corée du Nord jamana ɲɛmaa balimakɛ n'o ye Kim Jong-un a fagara Malaisie faaba la u ka pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kan. A tun bɛ pankuru tayɔrɔ de la n'o ye Kuala Lumpur olu ka pankuru tayɔrɔ ye. A tun bɛ ka pankuru kɔnɔ walasa a bɛ taa Macau dugu kɔnɔ. O de senfɛ muso 2 olu nana yira k'a fɔ k'olu ye Corée du Nord olu ka wale kɛbaa de. U nana i b'a ye k'a fɔ miseli poisonnama k'o dasi a la. A kɛra sababu ye cɛ a nana sa n'o ye Kim Jong-un ye. O y'a sɔrɔ u y'a don ambulance kɔnɔ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Kuma mun nana fɔ Malaisie olu ka ɲɛmaaw fɛ olu y'a yira k'a fɔ muso kelen bɛ yen a muso in Vietnam olu ka passeport de b'a fɛ. Tɛgɛ kɛra la lakana tigilamaaw fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. U y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan. Kim Jong-un a sigiyɔrɔ tun bɛnnen don jamana mun ma o de ye Chine. Dɔw y'a yira k'a fɔ a n'a balimakɛ n'o ye Kim Jong-il ye i b'a ye k'a fɔ u tun cɛ ka jan u tɛ ɲɔgɔn kibaruya yɛrɛ kalama. Kim Jong-un ale ye Corée du Nord ɲɛmaa de. Dulanciw na sira fɛ kunungo PSG ye Barça minɛ ni dasi tɛ 2 ye ka dasi 4 ani kanangolo a kɛra Faransikaw fɛ. Kunun tarata Ligue des Champions 8e de finale kɔnɔna la Paris Saint-Germain Francis dolanci tɔn ale ye FC Barcelone Espagne dolanci tɔn ale y'o bisimila. Paris Saint-Germain ale kɔni ma tamakiya fiyewu ka yira ale b'a ka so wa a tɛ siran cɛ ɲɛ. Ayiwa ale kɔni bɔn FC Barça kan i ka dɔn kabiri dolanci daminɛw la Barça ale kɔni ma se ka Paris Saint-Germain ka gɛlɛyaw kun. Alimanw ka dolancila ni o ye Julian Draxler ye. Paris Saint-Germain ale y'a san ala ma mɛn ka na a ka tɔn kɔnɔna la ale kɔni ka gɛlɛya o maɲa hali fitini ka ɲɛsin Barcelone ma. Sanga 18 waatiw la Samuel Umtiti ni ale ye FC Barcelone ka kɔfɛla lafasaba ye ale kɔni nana nin dolancila in dafiri. I ka dɔn o nana kɛ sababu ye Angel Di Maria ale nana o kufra in bama yɛlɛma k'o kɛ celu ye. Ka bɛn sanga 40 ma Paris Saint-Germain ale bɛna garijɛgɛ a ka celu 2nan na a ka dolancila kurakuranin fɛ ala mana ma fara fɔlɔ Julian Draxler. I ka dɔn nin dolan in baara bɛɛ lajɛlen banna Marco Verratti de fɛ ka o di nin dolancila in ma wa a ma tamakiya ka bama yɛlɛma ka kɛ celu ye. Wa o celu nana kɛ sababu ye ka kɛ a ka celu fɔlɔ ye Ligue des Champions kɛnɛ kan a ka tɔn kura fɛ. U seginnin kɔfɛ ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Paris Saint-Germain ale ye dɔ fara ka wulikajɔ na ka cɛsiriw kan. Angel Di Maria a nana celu 2nan yara wa nin kɛra tare-tareba ye ka sabula nin dolancila in nin ye a san 29 ye ka bɛn o ma a nana garijɛgɛ celu 2 la a ka tɔn fɛ. A ma da o ma dɛ FC Barça a nana celu 4nan ta i ka dɔn ka bɛn sanga 72 ma min nana yara Edinson Cavani fɛ. Ayiwa nin dolanci kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ Paris Saint-Germain a kɔni nana FC Barça ba de bɛ walo 4 ani kanangolo maa si kuma segin n'a ye. Ayiwa nin dolantan a match retour bolodalen n'o ka bɛn marisi kalo tile 8 ma Espagne jamana kan kɛrɛnkɛrɛn ma FC Barcelone u ka terrain kan Camp Nou kɔnɔna la. Dolanci kun 2nan o tun ye Benfica ale ni Dortmund ye. Benfica kɔni ye sebaaya sɔrɔ Dortmund kan 1 ani kanangolo.
Sefe Anwar Flebo nin de tun ye aw ka bi dɔn kibaru ye an ka foli be kɔlɔnjabakaw an ba aw fo aw mun ye bi kunnafoni lajɛ TV Anwar sanfɛ aw k'an bɛ waati wɛrɛ